Banabaatɔ olu ma fɛn kɛ Ala la, bana tɛ minnu na olu ma fɛn di Ala ma. Ni Ala ye maa da cogo min, I kan ka fɔ ka a wale ɲuman dɔn. Nin de ye an donkan ye bi an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Bakuruba filɛ. Alliance des États du Sahel ni an b'a wele AES ɲɛsilen bɛ gɛlɛyaw ma ani jigiyaw ma ka bɔ malidenw yɔrɔ. An bɛ se ka ko jumɛn ɲɛdɔn o ko la? An bɛna walawalali caman di aw ma nin dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na. Imam sanu ka to u sigilen lujuratɔw donna lagrɛ dilan la walasa cogo min u bɛ se k'u ka musaka misɛnw sɔrɔ. Aw bisimila ko kura an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. An ka foli o ni tanuni o bɛ Actuel Media lajɛba jamakulu bɛɛ lajɛlen. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min, AES nali ye bayɛlɛmaliba don a jamana sababu ka ko la ni o ye Mali jamana, Burukina jamana ka fara Niger jamana kan. An b'a ladɔnniya k'a fɔ kabini a bilala sen kan u ka jɔrɔnan tɛ fosi ye u ka jamana kɔnɔdenw ka degun kɔ. O de sababu la u kɛlen don k'u ɲɛsin gɛlɛyabaw ma ni olu dɔw bɛ tali kɛ. Lakanako, sɔrɔ ko, o mun kɛlen don ka maa caman ga I kamana na nin wagati ninnu na u ka jamanaw kɔnɔna na. Maliden caman bɛ k'i hakilila di nin ko in kan. An ka ɲɛmada Abdulayi Mayiga ka sɔrɔlen na nin ko in kan. AES jɛkulu bilali sen kan kabini septembre kalo tile 16 san 2023 o min n'a kɛra confédération ye juillet kalo tile 6 san 2024 a kɛra ko ye min ma dogo farafina. AES jamanaw bolo faralen ɲɔgɔn kan a bɛ tali kɛ sira damadama kan ni o ye mara togoya, sɔrɔ togoya fo ka taa se lakana sabatili ma jamana saba ninnu na. Kabini AES bilala sen kan fo ka na se sisan ma gɛlɛya caman de yera Mali kɔnɔna na o minnu bɛ tali kɛ sira caman fɛ. O bɛɛ n'a ta kabini o waati la malidenw bɛ k'a ɲini ka gɛlɛya ninnu kun. AES kɛlen ni sisan cɛ hali ni sɔrɔ ma kɛ anw de ko k'an bɛ don fɛn dɔ la mun bɛ se ka jamana in bɔ bolo la. N'an donn'o la an b'o résultat de makɔnɔ san kelen tɛ san fila tɛ o. N'o tɛ u kun k'u bɛ dɔrɔmɛ tan tigɛ an kun dɔw dimina nka dɔrɔmɛ tan in a nafa tilala k'a ye a donna kɛlɛkɛminɛnw na a donna fɛn caman na a wari yɛrɛ votelen u y'a bɛɛ yira bɛɛ la k'a yira k'a fɔ k'a bɛ taa nin compte de kɔnɔ. Wagati in na kɔni an bɛ ka sabula an degela la gɛlɛya kun bɛ an bɛɛ kun bɛ ka kule ko gɛlɛya bɛ gɛlɛya de o kɔfɛ essence ko gɛlɛya nana o yɛrɛ ma juguya n'a bɛɛ an sera k'o kun o kɔfɛ gɛlɛya min nana o kɔfɛ an bɛ se k'o vraiment gɛlɛya bɛ dɛ n'an m'a fɔ ko gɛlɛya tɛ gɛlɛya yɛrɛ de bɛ yen parce que an sigilen bɛ sugu la minɛn ka di clients ye kɛ sanni k'an bolo mais n'i ye minɛn prix f'u ɲɛna dɔrɔn u bɛ minɛn bila ka taa hali n'i ka minɛn bila dasu la u b'a bila ka taa i yɛrɛ bɛ dabali ni dabali bɛ ban i t'a de b'a kɛ cogo min na yɛrɛ o kɔni gɛlɛya b'an kan dɛ wari yɛrɛ de tɛ jamana in kɔnɔ bilen wari tɛ yen hali ni suguba tɛ yen bi mais AES kɛlɛli a y'a to lien caman donna ni ɲɔgɔn cɛ quoi genre an kun bɛ mɔgɔ minnu ignorer comme kɛrɛfɛ jamanaw la olu rapprochement nana toro quoi cœur dayɛlɛla ka taga quoi an bɛ ka dan an ka kow la et puis alhamdulilayi ko bɛ ka taga dɔɔni yɛrɛ. AES bilali sen kan ka na se sisan ma sɔrɔ sira fɛ gɛlɛya caman de bɛ malidenw kan nka Modibo Makalo ka fɔ la n'ale ye économiste ye gɛlɛya ninnu mana ten tɔ. L'AES c'est une confédération. AES jamanaw bɛ jɛkulu dɔ de kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma confédération wa jamana kelen n'a bɛɛ n'a sɔrɔ sira de don. AES jamanaw bɛ baara kɛ UEMOA ka musakako sira de fɛ ale min sariyaw bɛ ta a kɔnɔ ka baara kɛ ni a ye wa jamana bɛ musakako gɛlɛya min kɔnɔ ani fɛnw sɔngɔ yɛlɛnni bɛ na o sira de fɛ san 25 la fɛnw gɛlɛyara kosɛbɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen kan wa o fana bɛ tali kɛ diɲɛ gɛlɛya sanni ani feere sira fɛ gɛlɛya min bɛ sisan o bɛ tali kɛ o sira ninnu de kan ka d'a kan Mali bɛ sanni min kɛ a t'o feere kɛ. Mais c'est relatif à notre propre conjoncture. Hali n'a y'a sɔrɔ jamanaden caman de dusu kasilen don nin waati in na dɔw fana y'a yira AES kɛra i n'a fɔ u tun bɛ k'a laɲini cogo min na hali ni fɛn tɛ ka sɔrɔ i n'a fɔ u b'a laɲini cogo min na AES kɛra olu fɛla ko ye. AES kɛrɛli a ma foyi bɔ gɛlɛya la kɛlen putre mɔgɔ b'i da kaburu kɔnɔ ko fɛn ma kɛ dɛ mun ma kɛ i tɛ se k'o fɔ dɛ gɛlɛya ma yɛlɛma dɛ u ma yɛlɛma. AES kɛrɛlen an ka laɲini tun ye AES ɲɔgɔnnaw ka créer farafinna a mɛnna ala tun ma se k'a latigɛ ala y'a kɛ a kan ka laɲini sabati an ka laɲini Africains ka fara ɲɔgɔn kan an ɲɛ b'a la diɲɛ kɔnɔ diɲɛ jamanabaw caman bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka kow kɛ ni ɲɔgɔn ye ka kow dilan ni ɲɔgɔn ye
n'an africain fana y'o ladege alhamdulillah rabbil alamin AS Kelele vraiment a diyara n ye a bonyana ma. Mali filɛ nin ye nin gɛlɛya minnu kɔnɔ nin waati in na hakilina dibaga dɔw fɛ Mali bɛna a dingɛ kɔnɔ kabini waati jan wa an tɛ se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔ suko n'a dugusajɛ cɛ. La cherté de la vie. An filɛ nin gɛlɛya fɛn o fɛn la ka taa kuranko la ani yuruguyurugu ani gɛlɛya wɛrɛw n'i y'a jateminɛ a bɛɛ ye jamanaba ninnu nɔ ye olu de ye an bila a ko la kabini waati jan an kan ka o de faamuya k'a fɔ an ka bɔ o kɔnɔ AES jamanaw ye o sira de ta wa baara ninnu kɛli bɛ waati caman de ta ka d'a kan minnu y'an bin o dingɛ ninnu kɔnɔ o b'a laɲini waati bɛɛ an ka lasegin kɔ. On tout pour tirer comme on dit nos pieds. Ka kɛ ni Mali jamanadenw ka wuli ka jɔ ye maa caman jigi b'a kan ko jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa don n'a nataw la maa caman bɛna ɲɛbɔ AES fɛ. Gɛlɛya ni mun bɛ yen a futinɛlama suguya dɔ de don nka futinɛ tɛ gɛlɛya min b'an kan AES ko la jamana ɲɛmaa fana bɛ ka miiri o de la u b'a yɛrɛ k'a fɔ k'a ko bɛ dilan ala tɛmɛ. AES nalen nɔgɔyaba de kɛ parce que AES an bɛ kɛlɛ min na bi n'a gɛlɛya min b'an kan bi a sɔrɔla jatigɛ wale kɛlɛw de fɛ bon jamana o jamana bɛ kɛlɛ la degun i bɛ degun sɔrɔ sabula jamana o jamana n'i ko i bɛ fɛ ka résister i yɛrɛ ye k'i bɛ fɛ ka fɛn kɛ i yɛrɛ ye k'i tɛ fɛ ka siri mɔgɔ la o degun kun ye wajibi de an b'o degun de la an b'o degun de la sisan wa an bɛ fɛ k'o degun de kun sisan o degun kɔfɛ hɛrɛ de bɛ na o jamana o jamana bɛ yen k'a taara ɲɛ a ye degun dɔ de tɛmɛ ka sɔrɔ ka na s'a ka hɛrɛ ma an b'a ɲini an fana ta ka k'o ye. Gɛlɛya min filɛ nin Mali kɔnɔna na bi maa si tɛ k'i m'a nɔ ye i yɛrɛ la o de kama dɔw bɛ k'a laɲini hali bi jamanadenw k'o faamuya. Ces 3 pays qui sont des pays sahéliens. AES jamana bɛ sanni min kɛ u t'o feere kɛ o ye gɛlɛya la ka d'a kan kɔgɔji tɛ jamana ninnu se kɔnɔ o de bɛ ka na ni gɛlɛya caman ye fɛɛrɛ kan ka sɔrɔ minnu na n'o tɛ AES ye banque fédérale min dayɛlɛ o bɛna kɛ sababu ye ka musakako gɛlɛya caman wuli ka bɔ an kan musakako ani sɔrɔ sira fɛ. Donc, mais aussi, il s'agit aussi de moderniser et de diversifier les économies de l'AES. Hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ maa caman jigi b'a kan ko AES bɛna bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na hali n'a y'a sɔrɔ fɛn tɛ ka sɔrɔ nin waati in na maa caman fana de jigi b'a kan ko don n'a nataw la nin gɛlɛya ninnu kɔ bɛna kɛ hɛrɛ ye wa a bɛna kɛ sababu ye Mali ani AES jamana tɔw ka bila jamana caman ɲɛfɛ wa maa caman fana jigi b'a kan ko ninnu gɛlɛya bɛna kɛ sababu ye ka taa ɲɛ sira don Mali ani AES jamanaw kɔrɔ. nin tun ye Abdulaye Mayiga ka sɔrɔlenw ye jamana kɔnɔdenw ka gɛlɛyaw kan tile 5 kɔnɔna na o min ma ta janvier kalo tile 20 ka taa kuncɛ a tile 25 la san 2026 an ka ntolaci kɛnɛba min n'a bɛ wele 26 mars da yɛlɛmalen don yuguyugu finiw na ɲinan ta o bɛ kɛ a san 3 ye festival yuguyugu kɛlen don sababu ɲuman ye yuguyugu feerelaw ma yaasa cogo min u bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ Nana Kadija Kone ale ye wulikajɔ dɔ kɛ nin kɛnɛ kan an ka jɛ ka a ka sɔrɔlenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Yugu k'a don k'a fɛrɛ ka kulu ta k'i da bɔ kuma la feere ɲɛnajɛ nisɔndiya ani ɲɔgɔn kunbɛn kɔfɛ festifrip ye garizɛgɛ di feerekɛlaw ani sannikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ janvier kalo tile 20 ka taa bila tile 25 la san 2026. Festival Firiperi tago sabanan na ɲina o baabu bɛ tali kɛ yuguyugu ani ɲɔgɔn dɛmɛ sugu kelen yeta kelen ani dɛmɛ k'a ɲɛsin an ka famaw ma ɲinan t'a la kokura caman donna la. Oui, contrairement aux autres années, on a élevé certains aspects. Ɲina an ye yɛlɛma caman don festival in na i n'a fɔ a kɛyɔrɔ yaasa ka yɔrɔ fɛrɛlen sɔrɔ ani ka kiliyan kuraw sɔrɔ ɲɛnajɛko la kɔnsɛriw de bɛna kɛ ɲinan ka caya wa an ka yugu stand bɛ taa fɔ 45 la ani dumuni standi o ye 10 ye o kama ɲinan an y'a jigiya k'a fɔ ko ɲinan ta bɛna ja ni san tɔw ye hali k'a dan an ye publicité minnu kɛ. Le bouche à oreille, notamment les publicités qu'on a fait sur les réseaux sociaux, les gens ils gênent. Feerekɛla dɔw sen donni ɲinan ta la o ma kɛ gansan ye olu bolo hakilina kuraw de don kɛrɛnkɛrɛnnenya la u siɲɛ fɔlɔ. Ni siɲɛ fɔlɔ de ye ka na festival Firiperi la n b'a kuma mɛn waati bɛɛ n b'a fɔ ko est-ce que c'est la belle mais baaraɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'o fɔtalen o ko n ka na ko hali a ka dan relation ma n b'o koba n yɛrɛ y'a jateminɛ
festival yɛrɛ ma dabɔ k'a fɔ ko n ye wari min don a la fo n k'a sɔrɔ a la. Festival fɔlɔ-fɔlɔ ye relation ye ani mɔgɔ dama min bɛna sanni k'i bolo ka tila k'a abonné i la. Sinon anw bɛ live kɛ ni wari don an bɛ feere kɛ mais fɛn min don ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'an ka feerefɛn yira mɔgɔw la k'a fɛ ko fɛn ɲɛnama don o ye koba de ye. Friperie filɛ mɔgɔ caman kun bɛ maloya n'a ye i y'a faamu mais ninnu ko ninnu bɛ ka kɛ sababu ye a bɛ ka lakodɔn a bɛ ka dɔn ko qualité dɔn hali a ka dan connaissance ma ani mɔgɔ bɛ kana sanni kɛ ani mɔgɔ bɛna abonné o bɛɛ o ye 20,000 in tɔnɔ dɔ ye quoi. Lalaisha Haidara ni ale dɔnnen don Lalichu la wa fini feerela don bɔlɔlɔsira kan ale nana ka na sanni kɛ yaasa ka dɛmɛ don a baarakɛɲɔgɔnw ma. Bon déjà n bɛ se k'a fɔ n nakun ye k'an baaraɲɔgɔnw dɛmɛ ka baara la n yɛrɛ dɔnbaga caman bɛ yan minnu bɛ feere la donc an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɔrɔn quoi malgré bɛ pɛrɛ feere a tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ça va les prix sont abordables parce que prix bɛɛ b'a la et je pense que c'est vraiment raisonnable. Bon ne kɔni bolo a bɛɛ ye kelen n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ yan yɛrɛ dɔw ka nɔgɔn ni kɛnɛmana ye parce que u b'a fɔ an déplacé la ka na quoi donc ça va. Ka complexe halisa Mali la yan nɔ n yɛrɛ yugu de ne la ma pariya a ye n'aw pari aw ka tɛmɛ foyi t'a la n'i m'a fɔ ko yugu b'i la jɔn b'a dɔn i bɛ yugu kɔni don c'est normal yugu bɛɛ ye problème ye. Fatal Bazar ni ale b'a san filanan na b'a jigiya k'a fɔ ko yɔrɔ yɛlɛmali ye danfara caman don sannikɛla ko la. Ni an siɲɛ filanan ye bon siɲɛ fɔlɔ la alhamdulilayi an ye nafa caman sɔrɔ a la parce que an sera ka feere dɔɔni kɛ an ye client kuraw sɔrɔ an ye visibilité dɔɔni sɔrɔ ka fara an ka kɔrɔlen kan. Bon je pense que ɲina ta a bɛna kɛ visibilité kura fɛnɛ parce que vu que salon ta tun bɛ dugu kɔnɔ et là an nana dugu kɔfɛ dɔɔni donc yan mɔgɔw fɛnɛ bɛ na a bɛna kɛ sababu ye yan mɔgɔw fɛnɛ bɛ na dɔn et tout clientèle kuraw fɛnɛ bɛ ka na. Bon c'est pas les mêmes tiɲɛ yɛrɛ ka fɔ a t'i n'a fɔ dugu kɔnɔna on espère bien que an bɛna caman sɔrɔ inchallah. Bon minnu bɛ yen k'u tɛ yugu feere k'u tɛ festival de friperie et participer ne b'a f'u ɲɛna u ka na wana. Kabini a tago fɔlɔ la fo sabanan festival friperie ye Bamako yuguyugu feerelaw bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a daminɛ angorokɛlaw fo ka taa se détaillikɛlaw ma. Ɲɛnamakɛ fini paselaw ani fini kalalaw kɔ olu mun ka baara ɲɛsinen don yuguyugu kalali ma. Ni festival ma da sanni feere dɔrɔn ma ka d'a kan n'i ye fini don min delila ka feere ka tɛmɛ a bɛ n'a fɔ i fana farala fini bayɛlɛmalaw kan. Ɲinan ta o b'a ta ko sabanan na hali n'o y'a sɔrɔ ko kura dɔw donna a la kamanagan dɔɔni bɛ yen suguko la ka kɛ ni yɔrɔ yɛlɛmali ko ye ni o fana bɛnna ni essence ko gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔ. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min hakili ɲuman dɔ senfɛ Mali fiyentɔw ka jɛkulu ni a bɛ wele IMAV nɔyela lakɛrɛ dilali la o min ye fɛn nafaman ye kalanko la an ka jamana kɔnɔna na k'i ka dɔnniya bayɛlɛma ka k'i ka sɔrɔ sira ye IMAV mɔgɔw b'a yira k'a fɔ ko lujura man ka kɛ cogo si ye ka i bali o la wa a kan ka kɛ sababu ye ka a sen don sɔrɔ yiriwali la jamana kɔnɔna na. Walawalali caman bɛ sɔrɔ Maimuna Dawu ka nin ɲinili kɔnɔna na. Atelier fɛrɛlen kɔnɔ waati tɛmɛnenw na yɔrɔ min kun ye bolola baarakɛyɔrɔ ye Mali fiyentɔw ka tɔn ni o ye IMAV ye ale ye nin baara in boloda kabini wagati jan ni o ye lakɛrɛ dilan ye min bɛ kɛ ka sɛbɛnni kɛ tableau la. Ni hakilina in sigira sen kan de yaasa k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye fiɲɛ ye ko lujura min don k'u bɛ se ka u yɛrɛ ɲɛnabɔ ni fɛn caman kɛli ye u yɛrɛ ye min nafa bɛ se ka se jamana yɛrɛ ma. An ye lakɛrɛ dilan ka d'a kan an ka tɔn sigikan yɛrɛ n'o IMAV ye o kun tile naani n'an b'a fɔ ko minnu n'u tɛ yeli kɛ n'u bɛ duguba kɔnɔ n'u tɛ kalan na u ka baara ko ka se ka sabati o kɔnɔna la an ye lakɛrɛ dilanyɔrɔ dayɛlɛ o fana kɛrɛfɛ an bɛ serpɛriw dilan an kun bɛ bɔrɔsi fana kɛ par le passé o bɛɛ la k'a yira jɛma la ko adamaden i kan ka sɔn wɔsi de ma i kan ka sɔn dɔ kɛ de ma jasa i ka se ka balo i halala la. Nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni fiyentɔ ninnu yɛrɛ de fɛ wa u bɛ lakɛrɛ suguya caman dilan wa sɔngɔ ka di ka tɛmɛ o bɛɛ kan. Bon baara fanba fiyentɔ de b'a kɛ parce que déjà n'u nana n'an y'u dege baara la n'u ye baara dege ka ban dɔrɔn donc finalement u yɛrɛ de bɛ baara in bɛɛ k'u yɛrɛ ye. Bon an bɛ lakɛrɛ qualité 5 de dilan lakɛrɛ jɛman lakɛrɛ couleur bleue couleur jaune couleur rouge ani couleur verte an b'o couleur 5 de dilan. Lakɛrɛ bɔti kelen an b'a feere 110
a carton an b'a fili a feere 2000 ani 600 an dɔrɔmɛ 40 o ye a den 24 bɛ carton kɔnɔ. Sugu sumayali ani sannikɛbaliya o de ye nin baara in degun gɛlɛmanw dɔ ye min bɛ ka caya ni wagati laban ninnu na. Gɛlɛya fanba min b'an kan o ye lakɛrɛ sannibaliya ye ka d'a kan jamana ma politiki bila sen kan mun b'a to minnu bɛ production locale kɛ olu ka fɛnw ka se ka san nɔgɔya kɔnɔna la. Ensuite an ka sanni fanba fɔlɔ État de tun b'a kɛ nka depuis san caman État ko bon ni marché sugu dɔw bɛ kɛ a tɛ se ka kɛ gré à gré tuguni ka d'a kan an y'an tɛgɛ nɔ bila OHADA fɛn dɔ la n'o ye jamana yɛrɛ y'a tɛgɛ nɔ bila o la. Donc gɛlɛyaba b'an kan lakɛrɛ feereli ni a sanni na. Parce que lakɛrɛ min b'an bolo bi magasin kɔnɔ a bɛ boîte presque boîte 500 bɔ. O boîte 500 o bɛ taa fo à peu près carton 5000 ɲɔgɔnna na min magasin kɔnɔ min ma san. O gɛlɛyaba de bɛ na parce que an ka client ba kɔni État yɛrɛ de. Haji Barika fɔla ni ale ye Mali fiyentɔw ka tɔnba ɲɛmaa ye b'a yira k'a fɔ ko ni lakɛrɛ dilan in nafa ka bon kosɛbɛ ni maa kɔfɔlen ninnu ma ka d'a kan a b'a to u bɛ se ka fɛn caman ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye. D'abord a b'a to k'a fɔ ko lujuratɔw u bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye u bɛ se ka balo u yɛrɛ wɔsi la a b'a to fana dɔnniya min b'u kunkolo kɔnɔ u bɛ se k'o yira diɲɛma la k'a fɔ ko olu place ye baara de ye mais u place tɛ gɛrɛwuya ye a b'a yira fana diɲɛma la k'a fɔ ko lujurabaatɔ n'i y'a dɛmɛ a bɛ se ka fɛn dɔ k'a yɛrɛ ye a b'a yira lujurabaatɔ yɛrɛ la k'a fɔ n'i sɔnna dɔ kan ma i bɛ se ka bɔ nɔgɔ la. Ka kɛɲɛ ni nin degun in ani nin waleya ninnu ye fɛn min ye UMAV ɲɛmaaw ye u bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamanadenw fo ka taa se jamana ɲɛmaaw ma yaasa u ka se k'u jukɔrɔmadon don u ka nin baarakɛta in na. O ye weleweleda de ye ka ɲɛsin jamana ma k'a fɔ ko fantanya kɛlɛcogo ɲuman gɛrɛwuya kɛlɛcogo ɲuman o dɔ ye minnu bɛ gɛrɛwuya kɛ walima u bɛ fantanya n'u b'o la k'u bila baara la yaasa u ka dɔ sɔrɔ yɛrɛ minnu n'a y'u bila baara fana la u bɛ fɛn minnu dilan u ka se ka san o de b'a to u bɛ se ka bɔ nɔgɔ la o de b'a to u tɛ gɛrɛwuya kɛ o de b'a to u ka fantanya bɛ se ka kɛlɛ o de b'a to fana u bɛ se ka sinsin u yɛrɛ ko la parce que baara de bɛ mɔgɔ mun nafa. K'a f'a ɲɛna n'a ye anw ka lakɛrɛ san a ye maliden dɔ de dɛmɛ n'a ye an ka lakɛrɛ san a ye fiyentɔw de dɛmɛ an b'a fɔ a fɛcogo la parce que fiyentɔw dɔrɔn de bɛ baara kɛ yan nɔ a bɛ ka baara caman kɛ lujuratɔw ye mais lujuratɔ bɛɛ tɛ minnu taara kalan kɛ kilasi kɔnɔ ye minnu fana bɛ yen minnu ma taa ekɔli minnu ma se ka taa ekɔli la u ma gɛrɛsɛ sɔrɔ ka taa ekɔli la olu de bɛna baara dege yan nɔ n'i ma olu ka lakɛrɛ san finalement yɔrɔ bɛ datugu ni yɔrɔ datugura olu fana bɛna don gɛlɛya kɔnɔ o fana bɛ taa deli u bɛ taa kɛ delikɛla de ye an b'o fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye a ka hakili to Sopram minɛn ninnu na lakɛrɛ ni serpillère a ye dɔ san dɛ nka a ka caman san o kɔfɛ n bɛ weleli se maliyɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye IJA ni Sopram maliyɛn bɛɛ de ta don parce que mun na lujura Ala de b'a di hadamaden ma a bɛ bɛɛ sɔrɔ n'i den tɛ IJA la yan i balimaden b'a la. De lancer un appel à tout un chacun, d'abord à l'État, de comprendre que la meilleure façon de lutter contre la pauvreté ou la mendicité, c'est de donner du travail à ceux qui sont dans les besoins et également d'encourager l'achat des productions faites par les personnes qui sont tentées de faire la mendicité. Lakɛrɛ dilanni ni fiyentɔ ninnu fɛ o b'a yira k'a fɔ ko lujura tɛ fɛn ye maa bɛ se k'i sinsin min kan ni k'i ban baara ma hali maa minnu ɲɛ tɛ ko la olu fana bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye yaasa ka nafa lase jamana ma o la olu mana dɛmɛ o baara in na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka fɛn caman de sinsin jigi yɛrɛta fo ka taa se danbe ma. Janvier kalo tile 20 o ye don nafama ye an ka finitigilakaw ka ko la ka d'a kan a b'u ka jija an'u ka cɛsiri u ka wulikajɔ min ni u b'a kɛ yaasa cogo min an ka jamana ka yɛrɛya o bɛ se ka sabati a fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka kɛ ni nin don kɔfɔlen nafa ye an ka ɲiniliso ka ɲinili sera Dawuda Tegete ma ni ale ye kunnafonidila ye min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la yaasa cogo min a bɛ se ka kuma nin don kɔfɔlen nafa kan walasa ka ko caman dɔn o ko la an ka jɛ ka a ka fɔtɔ lamɛn Zeynɛbu Geye ka kuma bara la. 20 janvier o ye sali de ye an fɛ yan nɔ sali min bɛ tali kɛ an ka sɔrɔdasiw ka wulikajɔ kan bon sɔrɔdasiw ka wulikajɔ fana a ma taa jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ n'u ka hakilina waleyali kɔ 20 janvier o kɛra don de ye don min président Modibo Keyita ko nazaraw ma français ma k'u k'u ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ b'an ka lakana sabati n'an ka jamana denw ye bon o don de kɛrɛnkɛrɛnna ka kɛ an ka armée ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ye b'a fɔ ma fête de l'armée mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an ka armée dilanna 20 janvier 61 dilan non armée dilanna Mali armée dilanna 1er octobre 1960
octobre kalo tile fɔlɔ san 1960 bon k'a yira malidenw na ani diɲɛ jamana bɛɛ la ko Mali yɛrɛ y'a ka armée jɔ ka défilé kɛ k'o yira o kɛra o san kelen octobre kalo tile 12 san 1960 bon o don de an y'a yira diɲɛ la ani malidenw na k'a fɔ an yɛrɛ y'an ka armée dilan n'o tɛ 20 janvier 61 o don de Modibo Keyita y'a fɔ français ye k'u ka kɛlɛkɛcɛw bɛ ban bara an yɛrɛ b'an ka lakana sabati n'an ka jamanadenw ye o de y'a kɛ parti min tun bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la wagati la n'a bɛ fɔ ma Union Soviétique RDA olu de y'a décidé k'a fɔ 20 janvier o de ka kɛ an ka armée ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni jamanadenw bɛɛ b'u yɛrɛ nisɔndiya ni o ye k'o kɛra surtout ka ni an bɛ min ɲɛna ni san dama ninnu na vraiment baara kɛra mais belebeleba bɛ yen hali bi dɛ mais o baara in fana kɛli o kɔrɔ tɛ k'a fɔ tuma bɛɛ a tun bɛ tan nɔ Modibo Keyita n'a jɔɲɔgɔn olu ye armée sigi sen kan u ye baaraba kɛ min b'a to o armée a jɔra a kuluna kosɛbɛ fo ka kɛ mɔgɔ tun tɛ farinya an dafɛ jamana la ka bɔ kɔfɛ ka f'i bɛna bin an kan bon Modibo ka fanga binnen gɛlɛyaw nana an tun kɛlen k'a fɔ ko farajɛw k'u ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ b'an ka jamana wa u seginna ka na précisément san 1977 u ye bolonɔ o y'a sɔrɔ Musa Tarawele tun bɛ fanga la u ni farajɛw ye Faransi ye bolonɔ bila sɛbɛn na ko convention militaire o bɛ kɛ an ni Faransi cɛ bon après san damadamanin tɛmɛnen kɔ san 1985 maintenant bolonɔ bilala sɛbɛn kura wɛrɛ tugun k'a fɔ Faransi ka kɛlɛkɛcɛw u ka na an fɛ yan nɔ an n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ or o y'a sɔrɔ Modibo tun y'u gɛn donc u nacogo kɛra o de fo ka na kɛ an yɛrɛ y'a ye laban na u ye kow dɔ lawuli gɛlɛyaw dɔ lawuli min y'a to u ka labɛn kɔnɔna la pour que ka segin ka na bara u ye baara caman kɛ min y'a to u tun seginna ka na tuguni n'u ka kɛlɛkɛcɛw ye ko Serval dɛ ko Takuba dɛ MINUSMA dɛ bon u tun seginna ka na ka jɔ mais sisan an y'a ye minnu nana fanga la olu ye u gɛn o ye hakili lajigin Modibo Keyita ka waleyaw la ka na kɛ sisan an bɛ baarakɛla ne ɲɛ bɛ min na a bɛ hakili lajigin Modibo Keyita tile de la n tun ka dɔgɔ dɛ mais n tun ɲɛ bɛ fɛn caman na sɔrɔdasiw labɛn cogo jamanadenw labɛn cogo jamanadenw ni sɔrɔdasiw kɛlen ka ɲɔgɔn minɛ cogo min o labɛn ɲɛ b'a la o de bɛ nana sisan dɔɔni alors vraiment o kɔrɔ k'a fɔ gɛlɛyaw tun nana Modibo ka fanga binnen armée kɔnɔna na gɛlɛyabaw nana an y'a ye min kɛra farafarali ni fɛnw nana ɲɔgɔn minɛw kɛra fo ka na kɛ an fɛgɛra fo ka kɛ jugu bɔra kɔfɛ tun kana bi an kan mais sisan ɲɛ b'a la k'a fɔ ko ninnu bɛ kɛra a bɛ hakili lajigin Modibo tile wagati la bon ne hakili la ni an y'an jija o ko ka taa ɲɛ a bɛ na ni basigi ni ɲɛta an ka jamana kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya sinsinni kɛ yɛlɛma hɔrɔnya sinsinni baaraw bɛ kɛ la mais belebeleba bɛ yen hali bi dɛ belebeleba bɛ yen nɔ yɛlɛma hɔrɔnya sinsinni a tɛ kɛ ni sɔrɔdasiw dɔrɔn ka wulikajɔ ye dɛ mais jamanadenw fana ka wulikajɔ bɛ kɛ la o fana y'a fanba dɔ ye parce que ni jamanadenw ma armée jukɔrɔma tintin a ka se ka ka baara k'a ɲɛma o bɛ gɛlɛya bon mais o fana fo k'a sɔrɔ jamanadenw fana la hakili u sɔnna hakili la cogo la min b'u dusu min ka kɛ u bɛ dɔ fara u ka wulikajɔ kan ka tɛmɛ u bɛ min kɛla sisan nɔ bon ne b'o de fɔ tuma bɛɛ o fana kɛli a ka gɛlɛn n'an ma segin an yɛrɛ ma n'an m'a ɲini k'an yɛrɛ dɔn or n'i y'a filɛ bi ka taa du kɔnɔnaw la ka taa bila kalanso la fɛn min bɛ kɛla a tɛ taa la sira fɛ ni hakili la dɛ min b'a to an b'an yɛrɛ dɔn kosɛbɛ min b'a to an bɛ segin an yɛrɛ ma min b'a to an ka basigi ni a ɲɛta a bɛ sinsin an ka yɛrɛ dɔn kan n m'a fɔ a dɔw tɛ kɛla dɛ mais a ka kɛ ka se hakɛ min ma ne ɲɛ t'o de la surtout an ka kalanso la kalan min bɛ kɛla denmisɛnninw kun ne y'a fɔ tuma bɛɛ a jɛngɛnen bɛ kojugu majɛ belebele de b'a la n m'a fɔ an kana ɲini ka mɔgɔw dɔn mais an ka ɲini k'an yɛrɛ de dɔn fɔlɔ tant qu'an ma ɲini k'an yɛrɛ dɔn k'a dɔn ala y'anw da cogo min a y'anw kɛ cogo min ni an ma sinsin o kan n'an k'an b'an yɛrɛ labɛn ni mɔgɔ wɛrɛ de kɛcogo ye an bɛ basigi ni ɲɛta min fɛ a bɛ gɛlɛya ne b'a fɛ an ka bɔ de kɔnɔ an ka bɔ o kɔnɔ dɔɔni yɔrɔnin kelen ko tɛ dɛ mais tant qu'an m'a daminɛ k'a waleya dɔɔni jamana basigi n'a ka ɲɛtali a bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ hali bi ala k'an sɔn hakili ala k'a to an bɛɛ ka dusu ta ka ɲɛsin jamana kanu ma mais o fana y'a fɔ cogo min a tɛ kɛ fo mara kɛcogo kalan kɛcogo o ka yɛlɛma ka ɲɛsin an yɛrɛ kɛcogo ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲɛmadali la an b'a fɔ ko k'an bɛn diɲɛ waati la
L'école supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.